Kañ mami docteur El Fama kañ mami aw be Oh ma gran serie mata wala lisa. Wala. a fɛn bɛɛ kɛ n ma se ka n tɔgɔ ye quoi donc a ye ne découragé hali kalan yɛrɛ la. Ah gran serie ko ni ma ka découragé o la dɛ parce que an fana an ye joli kɛ aran na an ye ko bɛɛ de kɛ tile bonya gosi u b'a fɔ an k'an sigi ka fɛn bɛɛ kɛ an tɛ sera yɛrɛ de sisan mais o bɛ na an tɛ ka découragé o. Ok. Ne filɛ nin ye ne ma découragé i yɛrɛ b'a essayer ka kɛ ten ka taa école la au moins a ka fisa ni sigili gansan ye quoi. Effectivement ye min fɔ ye tiɲɛ d'accord docteur sinon ne kun découragé la mais n bɛna lajɛ n bɛ segin école ma quoi. Voilà. Ok i komi i b'o ten n bɛna segin kalan ka kalan na ye. An bɛ dugawu kɛ dɔrɔn sisan kɔni ou bien grand frère. Ne yɛrɛ bɛ se ne bɔra école la an bɛ taa so sisan. I bɛ taa so wa? Awɔ an b'a kɛ ten so. Nse, somɔgɔw, kɔnɔ baasi tɛ yen. Nse. Aya, a ka di? Mama, Naamu. n yɛrɛ bɛna taa baarayɔrɔ la. Awɔ, i bɛna taa baarayɔrɔ la. Awɔ. Ala ka se n'i ma. Ami. Ala ka sira diya. Ami. Ala ka nafolo caman nɔgɔya ye. Ami. Yarabi, Ala kisi baaraɲɔgɔn jugu ma. Ami. Gɛrɛgɛrɛ ko ma sɔrɔ ko Ala k'i kisi ma. Ami ami. Nse. Ala don. Amina yarabi. Mama i bɛ minɛ. Awɔ. I bɛ nin mara ye yanni ka kalo ka sa. Awɔ. N denkɛ ni diyara ne sa. I y'a bɔ nafolo min na. Ala ka caman bila nɔ. Ala k'i sɔn den na den min b'a k'i ye. Ala kan'a ta yɔrɔ lankolon la. Yarabi Ala ka dɔ fara i ka baaraw kan. I ye n sutura Ala k'i sutura. Yarabi ma. N diyara n sa. Mama i tali ka d'anw ye bolo mais position yɛrɛ de tɛ yen. Walayi n b'a dɔn di. E yɛrɛ b'a dɔn ne kɔrɔkɛ fila bɛɛ bɛ yen position foyi t'o ye. Fɔ ne yɛrɛ bɛ ka n débrouiller sisan ka dɔɔni dɔɔni sɔrɔ. I bɛ minɛ marché ba tɛ e yɛrɛ ka sugu la sisan. Wala n den tɛ jigi la. I bɛ nin kɛ nasɔngɔ N tɛ jigi la ni Ala sɔnna ma. I y'a bɔ nafolo min na Ala k'a bila nɔnɔ. Ami ami. I ni ce ni baraji. Ala ka se ni ɲuman ye. Ami ami. Ala k'i kisi baaraɲɔgɔn jugu ma. Ala ka n'i to janfana. Ami ami. Nse. Ala ka don. Amina yarabi. Bon mama. N bɛna baarayɔrɔ la. Ah ok aya. N taara bɛna don so kɔnɔ k'an kɔrɔsɛbɛ. Mun de bɛ yen ta e tun jɔlen don carré kɔnɔna na tan tɔ. Ne fa di ne kɛ ko ne ka bɔ a ka so ko ne ka taa n ta ɲini n yɛrɛ ye. Papu k'e ka t'i ta ɲini yɛrɛ. Awɔ. Ok sisan an b'a kɛ cogo min ne bɛ se ka taa kuma a fɛ wa. Komi an y'a ka denmisɛnnin ɲɛnamaw ye wagati bɛɛ an b'a ka so ne bɛ taa ka taa ɲɛfɔ k'a ye n'a sɔnna ka se k'i to i ka don du kɔnɔ i ka bɔ carré kɔnɔ tan i yɛrɛ b'a dɔn ni a man ɲi tan tɔ ou bien. O bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ n'i sera k'o kɛ o bɛ diya n ye yɛrɛ yɛrɛ de. An tɛ taa ɲɔgɔn fɛ A tɛ sɔn. a tɛ sɔn. A tɛ sɔn a ko ko n kana don a ka du kɔnɔ. Ok bon d'accord komi ne yɛrɛ bɛ taa n bɛ taa kuma a fɛ ni n'a farala min na n bɛna f'i ɲɛna i y'a mɛn mais i kana bɔ yan Papu i bɛ to yan i y'a mɛn n bɛ taa ka na sisan. Ok. Zomboy, histoire zoom là mun donc e m'o kɛ fɔlɔ. N ka cɛ ne ci ka ca leçon ta ko nin ma o i ka leçon ta. Mais n'i ma leçon ta e bɛ passer cogo di?
Il y a les soldats. Voilà. O don den kuran dɔ tɛmɛra cɛ an ka sigida la cɛ a position ka ɲi dɛ. Cɛ mɔgɔ b'a ka leçon ta la i bɛna i jɔ ko muso kuma. Cɛ bezi diɲɛlatigɛ tɛ taa ni muso ko in tɛ koyi. A to ne y'an ka muso ko in kɛ la o de bɛ ne arranger. Ka i ba leçon ta ma ko den ko de bɛ arranger o ma den bɛna taa i ka leçon kɛ kun. Cɛ an ci ka ca leçon ta ninnu ma sa. Muso ko in de bɛ ne arranger tant que ne ma nin ko in ɲɛnabɔ. Ne hakili tɛ foyi la fɔlɔ. Parce que ne nakun de leçon ta ko ne nakun tɛ muso ko ye quoi na. Ok bon i bɛ se ka taa o ne kɔni bɛ. Tɔɔrɔ sila. Alhamdulilayi. Ne baw ni dɔgɔ. Tɔɔrɔ sila. Mama. A ka di? A tonton nana a ka di a man di. Ne de bɔtɔla bi dugu kɔnɔ ka na. N nana papu jɔlen sɔrɔ kare kɔnɔ. Donc a ye cogo man diya quoi. N gɛrɛla la k'a ɲininka n ko papu n ko yalima i bɛ kare kɔnɔ tan k'i ye cogo man ne diya n k'a bɛ cogo di? A ko foyi ne ko n ko non n ko ne t'i dɔn tanto kɔrɔlen. Donc a donna kuma ɲala ka ɲɛfɔ ko a ni Lɛkisɛ bɛ ɲɔgɔn na ko a y'a gɛn ko a ka taa ta ɲini. N ko a ye kun bɛɛ de nin ye a ko awɔ. N ko kun wɛrɛ fosi t'a la a ko kun wɛrɛ fosi t'a la. Comme denmisɛnnin fana mɔgɔkɔrɔba sigilen bɛ min ye denmisɛnnin jɔlen ta ye. A bɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ yen a y'a kɛ ale t'a kalama k'a ye e tɔɔrɔ ka sɔrɔ a ye e tɔɔrɔ. Ne bɛ min dɔn denmisɛnnin ɲɛgɛnɛ mana fɔ k'a bɛ kanga mɔgɔkɔrɔba ta bɛ baignoire 2 safunɛ fasa. Donc ne kɔni nana ka na kun min fɛ a ka se ka bɔ kare kɔnɔ. Kana kuma ni fɛ ka bɔ kare kɔnɔ. Awɔ. E ye denmisɛntigi ya? Awɔ. E tɛ denmisɛntigi ye. Bamananw ka kuma don denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'a mɔna k'a bila yɔrɔ min n'a jara ka to mun na a tɛ bɔ o la. O ye tiɲɛ. Donc yala ka tiɲɛ ne b'a dilan de. I ka sariya i ka sariya i ka so ne ka sariya n ka sariya. Ne si ka kɔrɔ tɛ ne ka ta ka ca ni ta n ka kodɔn ka ca ni ta ye. Donc e kana k'i bɛ n'i sen dilan ne ka den ka dilanni ko la i sen b'o la. Ok. Bi ta tɛmɛnen kɔ n t'a fɛ k'i sen fɛ yan nɔ ko n tɛ ligo i y'a mɛn. Ok. Tonton ni bɛ kuma. Wuli ka bɔ ka so sisan. N bɛ siran ɲɛ. Ne ye sira d'e ma de. I nana yɛrɛ i bɛ taa i yɛrɛ ye. Aw bi mɔgɔ ninnu aw bɛ denw kɛ n'o a kɛla kɔni a tɛ ka dɔn ko ko ne ye n den kɛ. Delikɛla ninnu ka de bɛ denw kɛ sanga waati bɛɛ lajɛlen na. N'i sen ye fɛn min ye n bɛ marifa ci i la i bɛ na ye. La ne yɛrɛ bɔra yen cɛkɔrɔba diminen don dɛ. Ne taara k'a wele k'a lasigi ka bɔ ni kuma ye dɔrɔn hali ne tun b'a fɔ a ma ne lamɛn yɛrɛ. Komi an b'a ka so kɔnɔ wagati bɛ a ka mɔgɔ denmisɛnnin ɲɛnama de ye mais ne taara ka kuma fɔ papu n ko ne nimisara de. Ne yɛrɛ nimisara kuma fɔli la o hali a ma duman yɛrɛ fɔ ne ye temps yɛrɛ t'a bolo mais ne bɛ min fɛ yen sa e ka mɔgɔw tɛ yan. N cɛ ni baraji ne yɛrɛ kan ka mun kɛ ne b'o dɔn. Papu kana foyi kɛ e denmisɛnnin de ye i ma taa yɔrɔ si kana na i den jugu bila i kunkolo la quoi. Ne ko ne se ye min ye ne y'o fɔ mais o bɛ la a ma sɔn. Awɔ n y'a faamu. Ok. Papu an b'a kɛ ten ne bɛ taa so y'a mɛn. Ok. Oui, allô? Atu. Wallahi Atu, n sɔnjalenba de don. I ka sotigikɛ man den gɛn. Wallahi. A ye
den ha ne piga ka pake pendingelo go den tina wallahi ne kamana gana de ne kamana gana yin soko suku be ke akoko petu katina e na fara de wera tere bolo den kele mo e boke nta yoro no oyo kuna suku be ke mega nyini nkamana gana no ala de bado ne rek me fezina nini aye ke ne taka ta blanga mo do fi nyame problem tala awe be kla kan rapini che Ne ndinge. Ka gewa? Ne age. De were ta molo de kele wo. Na fora ko allo chieni ke kebo o bla kenema. Ne fambe do nyogona ma ki borame wa me ka wela ka telephone bi répondre ka. Ebe ni ga kuma falen ko. Ele ma ko le ga denki ya. Ene de na ma ni ma ga ke. Aish. Eta fi ga wala ka ke ya. E kuma fa ita fa ka ya. Ngane ma fo ki ka gewu. Ai chieni ke chogo o te gewu bo. Aka telephone be répondre ka wa ne fambe do nyogona me ga de ni te ga de ni. Wane ndinge. Nama be ma yire ga ta no fe. Jalo. Travel talo. Negation. Oui. Wafuna para ko ni. Mama bu yo ke. Nini jogo de en plat de deux doigts et qu'il est de deux. Ni en plat de deux dans le volet là.
sera kuma dun na awo ga amata bino Muno dimwa. E ma si go fonga e feral gano dimo be paracetamol. aya bete no suno ko dono O be ta docteur Sola. aya kaya Asa kuma wala wasu no. Kuma do benela. Papu. Na la jara ni ka papu la wuli la kala ma dumuni ke. Kuma mo kana kudi. Ne ko mɔgɔ bila kelen na k'i ka na ka dumuni kɛ o. Papa ni fitini ni fɛn mama bɛ ne ta bila sokɔnɔna na. Ne mana na i bɛ kuma fɔ k'e ne ka dumuni kɛ o bɛɛ tɛ sa. O dabila sa. Mama bɛ ne ta bila sokɔnɔ sa. N y'o dɔn. E b'a dɔn kuma dɔw la ne tɛ dumuni ɲɛnama kɛ. Kini bɛ minɛn kɔnɔ. Kɔngɔ tɛ ne la. Nka ale y'a kɛra dɔn dɔw dun. I m'a ni ma kutu fa. Ne ka lajɛ dɔw di sa. Est-ce qu'il est même mon ne fa de ye ne gɛn ko ne ka taa n ta ɲini yɛrɛ munna ne fa ye waritigiba de ye fɛn fɛn jugu la han n bɛ min f'i ye e y'i jɛ o e ye fa sɔrɔ e y'i fa ye i y'i ba ye an wolola bɔlen de ko ne yan nɔ an t'a fa nɔ kuma t'an ba ma tileganfɛla o de y'an fa ye sufɛla o y'an ba ye n bɛ min f'i ye taa mɔgɔ bila ka kuma i fa fɛ a ka baara ɲini ka di mɔgɔw fisa ni ɲan sigilen ne ye mɔgɔw bɛɛ bila ka n fa di ne fa ko k'ale ta ye halala de ye ko ne ka taa n yɛrɛ ta ɲini i fa ta o i ta o n bɛ min f'i ye kana siɲɛ dɔrɔn o de daga di la